ambalma kedo do masbanu fitinani la jarabu do yusro ambe ala deli ala ku kisa nyonama munu nube korofela sigila ko bandu nana ku kamisu be takatanuye ambe ala deli ala ka jamana intanga ala ka koroshi jamana fantanani an islam jamana be ala ku tanga ku koroshi ka hakli sigi do ula yambalma mimbe hakli sigi do nin jamana nunun kono Cheikh Sal Fawjan ko akoti babu yu kam moyen beke kadese mogo fere mirana kam mogo ladege kelew cogo wula kele minangiri ma undilala bilende udilala so bilende on abi bilende mobli bilende udilala sécurité kama ka apparu do jamana wula apparu mi jamana fambe ni be sira la ibeye ka apparu do sira wula me sécurité sur la diakono ni sima se ka dinya sécurité dinya ka sécurité sima teme ambe min fo akado silama jamana be yoro silama be yoro anyema na komo ni afen akado be hakili la sécurité kelende be dinya kono ni hada ma daw nyota doro jamano be sécurité alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi julmi أولئك لهم الأمن وهم مهتدون ألاكو تمامي إبراهيم نكام وغاكيسا وكيف أقاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطان أي الفريقين حق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون مغم لمن يراني علي إيكال لمن يين كونونا لا فلان كفويا سيما نيغام بي على كون نونون تغلا مو حقلي سيغي بي نونو دي جيان كونو هذا ما دين كالتوحيدي بي دغري من نو او نيغونا حقلي سيغي دي بي ديما جيان كونو ني كالتوحيدي دافالندو حقلي سيغي دافالين بي ديما جيان كونو ni ka tawhid dafalente tawhidi bi boloni degere minye ala bo hakili sigi dima jiya ko hakili sigi de dima kaburu kono ko hakili sigi de dima qiyama kaneka ika tawhidi be degere minne ko hakili sigi bo degere dela ewa ika kanda fana bo degere dela ni ka tawhidi timelendo adafalendo ika kanda dafalendo jiya kono ika kanda dafalendo kaburu kono ika kanda dafalendo qiyama men ni katta wiri nagasile ni hakke menye ika kanda be nagasino hakke ika jianya me kono ika kaburu kono qiyama keneka wala sécurité mimbe ka se ka hada model sécurité ka jamana o sécurité ka jiya sécurité o yetta wudi de mbalimo ni tawhidi weleli jensera ni mugo ye fawjan bo de fo saudi afule san muhammad ibn wahab ka dawa ka ke ciden na ka sebo ani ewa jamakulu fasamanti unte menen ko fe ngoni fulan ka fani ni empengunde tumbe makka jamana ka nyogon faga de tumbe hari maraba kelente dugu kelenkele be ana jamana maraba ni min fanga giriyara kateme min ka beta biyo ko faga ko ka dugu minala ko ka dugu kan na fulo minala tumbe ni jogode la nyogon faga de tumbe dumuni shute bagangenaw nyogon faga kele ode doron tumbe kungo kono na ulate tuma Muhammad ibn Abdul Wahhab bunani akat tawhid dawa nana Muhammad ibn Suudu ya deme ewa tawhidi jenselo ka jamana en kono nyogon faga barna saudiya ka te jamana kelenya mo kelen ka be mara jamana fanta nani mo kelen ka be mara nyogon faga min tumbe o boray fantanya min tumbe o boray ewa harib bi jinyabe amma fo de fote nagasite de me harib bi jinyabe hakili shigi mumbu bolon yewa nyanama ya kono ma fantia mumbu boro ala ye nema mundo ma har sisa jinya kafir jamana baw harabe nya bole bo nofe munya ke ala ta ko fe ha tawhidin ni sunna ni salafiyya dawa mimbe ala ta ko fe fulo de nema la de tawhidi sunna sarafu tabulo fulo de nema la dun ka fa sabati lembe hakili sigi be ni salli wakati sera doro ibe fini de jigi ube basi de bila ika minan ka doro beta salli kana mosite magala ika mobili fale minan betu si ika do dala mogote magala tawhidin alaka sariya mimbe
donc an bɛ ala deli jamanaw n'u b'a fɛ sécurité ka sabati nin jamana kɔnɔ hakilisigi kana u ka fanga dɔ tawhidi dawala ko mɔgɔw n'u ɲɛfɛ mɔgɔw bɛɛ setigiw faamaw population jamana kɔnɔ fanga ka dɔ tawhidi dawala a ka dɛmɛ a ka sɛnbɛntiya o dɔrɔn de bɛ se ka jamana in lafiya ka sécurité sinon diɲɛ dunkɛw kɔnɔ y'u ka moyen bɛɛ kɛ u dɛsɛra dan taara kariw la f'u ka kapitali kɔnɔ minnu bɛ jate diɲɛ ka puissance baw ye ko sécurité b'u bolo kɛlɛminan girimanw b'u bolo u bɛ kɛlɛ dɔ dan taara kari olu yɛrɛ la u ka kapitali kɔnɔ janko mɔgɔ tɔ donc an ka sagi ka taa tawhidi ma o dɔrɔn de ye sécurité diɲɛ kɔnɔ ala ta kɔfɛ an bɔra aya min na min ye denmisɛn fitinin o de ye ala jigin faga ka taa kunkolo ci o denmisɛnninw ani an bi an bɛ suna cogo di o suna denmisɛnninw bon ko an y'a fɔ an ko min ye abu jahili denmisɛn fitininw de y'a kun tigɛ ka taa di ciden ma ani sunna denmisɛnninw bɛ cogo di sa alhamdulillah hɛra caman bɛ sunna denmisɛnninw la bi fana ala tanu bɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kanna kan hari jamana dɔ tun ye ci naati ko n ka olu ka denmisɛnninw an k'u fɔ an ka duwawu k'u ye u bɛ cɛsiri min na u ka jamana la an kɔni tɛ se ka jamana kelen ta tɔgɔ ma ko an bɛ olu denmisɛnninw tanu ka duwawu k'u ye k'a sɔrɔ jamana caman de laminen b'an na u denmisɛnninw bɛ baara min na sunna la a dɔɔnin de don sunna denmisɛnnin bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'u cɛsirilen de nin sunna sabatila ani salafiya a musoman a cɛman an ka duwawu b'a bɛɛ dɛ hɛra b'o la koyi denmisɛnninw sisalama a musoman o a cɛmanw hɛra b'o la mais ni mɔgɔ kɛra cogo o cogo nagasi bɛ an bɛ ala deli nagasi minnu bɛ faratu minnu bɛ an ka se ka olu de réparer k'olu bɔ yen mun ye an kan dusukun kɔlɔsi ala ye an bɛ mun fɔ denmisɛnninw ye an kan dusukun kɔlɔsi ala kelen pewu an ka fɔta n'an kɛta ka kɛ ala kow ye kama an kana kɛ jɔyɔrɔ ɲinina ye an kana kɛ mɔgɔw tanuni ɲinibaga ye an kana kɛ yɛrɛjirantiw ye an kana kɛ an ka kumaw fɔ ka mɛn ko fɔlɔ de don riyaw o ye de baara min bɛ ye a sumuwa o ye de min bɛ mɛn baara kɛtaw kana kɛ u ka ye kama kuma fɔtaw kana kɛ pour a ka mɛn ka tanu an ka an janto olu de la dusukun ka kalasi ala ye fɔta ni kɛta bɛɛ la an ka kɛ ala kama baarakɛlaw ye ka ni sunna defa ka ni sɛlɛfiya defa ala kama min ye ɲɔgɔn kɔniya ni ɲɔgɔn besɛn kɔniya ni ɲɔgɔn hasidiya ani ɲɔgɔn nemimeya ani ɲɔgɔn kɔrɔfɔ an k'o dabila ni ɲɔgɔn cɛ an k'o dabila ni ɲɔgɔn cɛ an ka dusukun ka ɲɔgɔn mina an bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka ɲɔgɔn kanu dusukun kɔnɔ dusukun ka ɲɔgɔn mina an b'a fɔ mɔgɔ hadamaden ciden tɛmɛnen kɔfɛ mɔgɔ si tɛ ni tɛ ka taa cidenw dɔrɔn de tɛ ka taa mais imamuna malik ko o kullu maqbulu o mardudu alayhi la sahibu hajjal qabr maliki imamuna malik ko mɔgɔ kelen kelen bɛɛ i ka kumaw dɔ bɛ mina i ka kumaw dɔ bɛ sage ma fo nin kaburutigi min ye ciden ye donc sunna mɔgɔ bɛ ka taa o salafu bɛ ka taa salafuya de tɛ ka taa o mais salafu bɛ ka taa o donc o ka taa kan ka réparer an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min an k'o fana cogo ɲuman de ɲini an k'o cogo ɲuman de ɲini depuis an ka salafu fɔlɔ ka taa sɛbɛw la ka na taabinaw la ka na taabinaw la kataw tun bɛ kɛ mais u bɛ ɲɔgɔn bɔ kataw la ka ɲɔgɔn ka kataw dilan u tɛ ɲɔgɔn kɛ filibante u tɛ ɲɔgɔn juguya u tɛ ɲɔgɔn kɛlɛ masala sisi hadiya minnu bɛ tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ donc min ye akida yɔrɔ ni mɔgɔ min ye kataw kɛ akida yɔrɔ masala t'o yɔrɔ la o bɛ réparer de a tigi ka dabila ou bien ani min ka ka silamɛya sara la u ka bɔla kan mais min ye masala sisi hadiya kataw minnu bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o kataw ka yira ɲɔgɔn na ni karama ni bonya ye ni min ye a t'a faamu sagira fule ni min ma t'a faamu harisa fana bɛ masala min ka ka istihadu y'o de yira a la donc ale ta ye n bɛ to a bolo anw tɛ tugu a kɔ o la mais an t'a juguya an t'a kɔnɛya donc an t'a kɛlɛ an ka ninnu jateminɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɔgɔn dila dusukun ka kɛ kelen ye et puis sunna mɔgɔ ala faamu salafu salih
abe jinya fantanna aka dusukun be kelenya aka kuma be kelenya nabi ala yede ni ala kama kodo nabi ala de jinya fantanna ni kumana salafiya de ka ni kumana fando ina salafiya de ka aka kuma be ke kelene faram fansa to parce que alquran wa sunna ala fahmu salafu salih qala allah wa qala rasul wa qala sahabatu abe bo nyogon korwa ni la nyini worete abbe ka hadafu ye kelenya akabe kan la nyini ye kelenya e ba fu ala de côté ni ba fu ala de côté e ko ciden côté ni ko ciden côté e ko salafu de côté ni ko salafu de côté famu ewa ema hadisa famu chogola famu chogote minye salafu ya famu chogomi o fora o chogodela salafu ya famu chogoni fana ya fo chogodela fonko nyonya bemi fonko nyonya te me anka wodi ato bunu semino kumana masala do de ka ako al fahamul kitabullah li fahamu kitabullah li fahamul sunna fahamu sunna kuma ben nyoro de rabbali mo anka alaka kitabu famu chogo nyumala alaka kitabu ka famu chogo nyumala qur'ana ka famu chogo nyumala komi sarafu ya famu chogo mi anka ciden ka famu chogo nyumala komi sarafu ya famu chogo mi nanyen ninke dro kelete fente ite mo ke filibante kasoro minta filibante ite mo ke bidiamu kasoro minta bidiamu ko ni qur'ana famu chogo nyumala hadisa famura ne famu inde ka gele dem balimo parce que cide ñew de fo sarafu do yo de fo yati ala nasi jaman yaksuru fiha alqurra wa yaqillu fiha alfuqaha waqti bina mawla kalam baka kaccade me famu baka inde kaddugo arabun kan jelen fo luga kamba fule ka fo arabu kan nyuman fule ka fo qur'ana doni be qur'ana ba kunkolola hadisa doni be hadisa ba kunkolola me mbali mo do fo ba soro yoro me ba soro qur'ana aya nunu ma famu cogo nyumala hadisa nunu ma famu cogo nyumala fili bantay bena o yoro de la ambe ala dilala ka famu dama dem salifat e wa salafu dem senu sunna dem senu ala kanu deme ala ka dusun kala sidama min ya dina famu ko nyumay ak ala ka dama an ka fota ni keta ala akake ne dusun kalashe an ka ke yere majigi baka fanay kan yere majigi an ka ke yere majigi baka mugo ni yere majigi ala bi korota mais ni mugo ku be yere korota ala bi jigi de an kan yere majigi ni jiyannata an ka bondu sukun kono salafu salihu jiyannata to du sukun kono de an ka jiyannata bondu sukun kono jiya joyoro nyenu ni jiya tanu ni nyenu jiya nafulo kanu ko jugu mo sitte ni se ka nafulo kanu me akanu ko jugu de balawye o manka ye sunna demisenu bolo ibe se ki balo nyino we wajibi de ibe ka wajibu min we wajibu de me jiya kanu ko jugu akana ye sunna mo musoma bolo akana ya chema bolo sarafu tabulo tuntoye donc ni hadama dew ni demisenu ye nonun do o borani ni sirawye ambe be nyogonya be do ni nyogonche donc an kumana yoro be nobo anye barake yoro be nobo mais ni famute du sugun kala sitte jinya kanu be mbarima kuma ute nyogo sorode hari no fora barakate dowla ute se kan nobo ke wada ute se ka barakate se ka dowla ute se kan nobo pour ka kuma kan nobo ka ke wani kan nobo du sukun kala sikka soro du sukun kono ani ki banni jama ani ki yere majigi ki take ala koye ala kan take koye jazakallahu khair amal ma do yani ngali ke ko olu yesu kono mo go so bina sanni ke ko ta soro mo so be kere taban de bun mo ci akaso yalla sharia ya mu so bina sanni ke ko hakke min tan ka do yani bo ko sariya ye mu fonni muso bena sanni ke bolo hakke juman ka do ni nyogon sariya ma hakke fo hijabu ka soro ina ce do ni muso bena sanni ke ce fa ka soro hijabu da falen bala wa ija salitumuhunna mata fashaluhunna min wara hijab ala ko nabe muso nyinen kam makona fenne femminna akun nyinen ka soro hijabu kofe wala hijabu ka soro ini muso ce ani fana sanni fere ka kuma doronde ka temeni muso fe ala ko قل وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهم ويحفظن فروجهم ika sanni fere to ini muso be sanni fere ke nyoma inye jigi kana lajeni damu lajeli
kana lajje kinya sura la ka lajeni damu lajeliye muso fana bo o chokola akana eche lajeni damu lajeni lajeli munum bette man nyogon tan lajeli simple sanni fere kono na basitala ani fana wala yaghda anna bil qawli fayatima alladhi fi qalbihi marad muso kana kuma fo ife kuma chugo dola ni dusukumbe daka akana kuma ni kuma nogo mawni kuma chugo dola ni aba ni natabe daka cheni muso ya yorola o kana ke donc aba yere korosi nonu de radru hijabu kake ina che akanye daw jigi akanye nyogonye kada nyogonye sempuru la sanni fere konona la kuma kana tateme awne nyogonje kuma munumbe aw sama kata fitna umma sallallahu ambar no ke do kon yangi ngal ka babija ko yalla zuma harami tasira ifaga muso jinini o dogo muso yalla itaka omu na ko ifaya konyo muso mi ta o sisa o konyo muso ni o dogo muso yalla a denke mi saka bo ko ifaye mwewa muso min furu ko ifa ka muso dogoni ebe se katawa donc ibeta ayata suratul nisa kono muso munu furuli haramu faramura ufora ala ko uhilla lakum ma wara jalikum an tabtagu bi amwalikum ako muso munun te nununye ne ala ye wulu furuli daga awuye aku nyinini akan nafula ku furu donc min ye ifa ka muso dogoni ta nyinini aya kono ni ya sura kono kana furu ni ma sura kono dagariye kuluga dugula ko ko do tera ko do de be apalo muso ani ni fala ko mo de muso kayo de muso la yala be dala yo komu apalo muso anare fale la de muso ayo de muso la yala be dala yo bo kunnin ko apalo muso ana be fala ko de muso ya nyini furo be daga yawa ne nyana dumurami kola ni ne nana yoro mununa qur'ana kono be hadisa bin sin saka purun kinyere jija hakke mo ka famu de son na be komi derisun nunun be lamentaru tu lamene hakli de ube tu lamene famu te kuma nunun ta yoro yere do be sagi kana nyin kali ko o e kaba ko de quoi ne nyana derisu temene duma sikari min temena ya be kera nindeka anya fo akono anko ibalima muso de muso ka jigi ka to furulite daga ye o tigi be se kana o nyinin ka togodi tuguni sisa eni muso min be fala o de muso nyofo o do nko fo ka jigi o furulite daga ye na ya soro nin tigi ye deresu lameo ale kankana ni nyinin kali pose tuguni ala ka kimanda wa alaikum salam bon ni ɲininkali fana nin jaabira ya ka perperela tigɛ ko ni mɔgɔ min bɛ sali e bɛ to ka sali la i bɛ miiri mɔgɔ min bɛ se ka don sali la ka bɔ ka sɔrɔ i ma miiri ko o ka dɔgɔ hadamadenw na sisan bon yala baraji bɛ d'i ma i ka seko damayira la wa seko damayira ko tɛ yen an ko de i ka hakili b'i ka sali la wagati min baraji hakɛ de bɛ sabi ye ni ka sali ti ka i ka hakili ti ka sali la wagati min donc o baraji tɛ sabi ye i seko damayira ye ni mɔgɔ y'a jija seko damayira i hakili tora hakɛ min na i seko damayira i ka sali o de baraji bɛ sabi ye i hakili ma kɛ min na i ka sali kɔnɔ o baraji bɛ taa k'i da de bon ko an b'a ye ko ni dɔw jɔra safu la gese b'u bolo u b'u da terekɛnɛ u bɛ cogo di ciden de ko lawlani asuqala ummati la amartu bisiwaki ma kulli sala sunna de do ciden ko n'a tun tɛ gɛlɛya kan mantɔnw kan salli wagati b'u ɲamara u ka gesen kɛ
na cogo do la salliji salliji mbu ñamare ku da gese doni kiba ko sunna do ni ka gese bi bolo I jora safala ka boki da tereke basi tala sunna de do Kwamu a balma muso wa bo ko ale budo ko ale ka muso bo ale ye hijabu sa ka dama fini fi ko amaso ka do yala maso ka hijabu fi manje do wa uba maso ka bo so hijabu yere de mapeo ko amaso ka hijabu do peo ko yala abe daga le fana ya kabba ka fini sayewa ay buno siminu nyin karanina ako ika muso ni desera la aka hijabu do ka bo amara be ede bolo akato sokono fana kana wordu de dama ko aka bo kenema na ya nyini fe ko abe bo kenema iba fa kana bo ako ibo de ke na le bannaka hijabu ta na be bo ka far ko be sutura ka bo na bannala irjalu qawwamuna lan nisa e fana de ya kamara bagay afwa ya kana bo sokono yere ibo de ke wala me ka bo aka fera bo to min bi ka ibo sa ayede ibo sa yi me hijabu in taybe jija o de la ja ko aka hijabu ta ube e fana ka bali bolila ko salli ko fe ki tege korota ka do ke ka ke la da yere ma farda ko fe ki tege fula korota ka do ke o ko ama sabati ci de na ka sheba bolo salli yere ko fe mimbe aji karu de be fo fa ija qadaytum salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum farda ko fe ala ye min fo salli ko fe aji karu de be fo ci de nyere fana aji karu de fo salli ko fe duwawu be kanyi salli de kono ci de ko jo akon ni be salli kono la ini ala be gundo nyogonya da wakati be hammina ko min bila afoki to ka salli de kono oda to ci de ko jonni ala ka suru yoro mi akoy sujudu to de do ayet duwawu chaye ya kaka ala ba ujabi tumama ya abdullah bu masudu aya lakala tahyala akoy ka tahyala ba ni tahya beke abanna o ko fe duwawu kadiye ka jiyan hera ni ka lagar hera ika beke sani ka salamu bila donc hada maden ka duwawu kanyi salli de kono duwawu be kanyi salli de kono ni salli ko ni banna jikru de be donc doni ka bawu yayira farda ko fe nkin tege ja ka duwawu ke bidiya do lesirta la dinala yere kan nafila bunun ko ni bo ko watu ni yere e way kan nafila ko fe I ka tege fense ka do ke bashi ti ka wala me farda ko fe kin tege ja ka do ko ye bidiya lesirta la ci de ni sebe make subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ambalu makedo do masbanu fitinani la jarabu do yusro ambe ala dele ala ku kisa nyonama munu nube korofela sigila ko bandu nana ko kamisu be takatanu ye ambe ala dele ala ka jamana intanga ala ka koroshi jamana fantanani an islam jamana be ala ku tanga ku koroshi ka hakli sigido ula membalmo mimbe hakli sigido nin jamana nunun kono Cheikh Sal Fawjan ko akotti babu yu kam moyembe ke kadese mogo fere mirana kam mogo ladege kelew cogo wula kele minan girima undilala bilende udilala so bilende on abiol bilende mobli bilende udilala sécurité kama ka apparu do jamana wula apparu mi jamana fambe ni be sira la ibeye ka apparu do sira wula me sécurité sur la diakono ni sima se ka dinya sécurité dinya ka sécurité sima teme ambe min fo akado silama jamana be yoro silama be yoro a nyemana ko mo ni afen akado be hakili la sécurité kelende be dinya kono ni hadama daw nyota doro jamano be sécurité alladhina amanu
ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون ألاكو تمامي إبراهيم نكم غاكيسا وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطان أي الفريقين حق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون مغم لمن يراني علي إيكال لمن يين كونونا لا فلان كفويا سيما نيغامبي على كون نونون تغلا مو حقل سيغي نونو دي جيان كونو هذا ما دين كالتوحيد بتغري من او نيغونا حقل سيغي دي بدي ما جيان كونو ني كالتوحيد دافالندو حقل سيغي دافالن بدي ما جيان كونو ni ka tawhid dafalente tawhidi bi bolo ni degere minye ala bo hakili sigi dima jiya ko hakili sigi de dima kaburu kono ko hakili sigi de dima qiyama keneka ika tawhidi be degere minne ko hakili sigi bo degere de la ewa ika kanda fana bo degere de la ni ka tawhidi timelendo adafalendo ika kanda dafalendo jiya kono ika kanda dafalendo kaburu kono ika kanda dafalendo qiyama men ni ka tawhid nagasilendo ni hakke menye ika kanda be nagasino hakke ika jianyana kono ika kaburu kono qiyama keneka wala sécurité mimbe ka se ka hada maden sécurité ka jamana sécurité ka jiya sécurité waye tawhid de mbalmo ni tawhid weleli jensera ni mugo ye fawjan bo defo saudi afule san muhammad ibn wahab ka dawa ka ke cide na ka sebo ani ewa jamakulu fasamanti unte menen ko fe ngoni fulan ka fani ni empengunde tumbe makka jamana ka nyogon faga de tumbe hari maraba kelente dugu kelen kelebe ana jamana maraba ni min fanga giriyara kateme min ka beta biyo ko faga ko ka dugu minala ko ka dugu ka na fulo minala utumbe ni jogo de la nyogon faga de tumbe dumuni shute bagangenaw nyogon faga kele o de doron tumbe ko ngokono na ulate tuma Muhammad ibn Abdul Wahhab bunani akat tawhid dawa nana Muhammad ibn Suudu ya deme ewa tawhidi jenselo ka jamana en kono nyogon faga banna Saudiya ka ke jamana kelenya mo kelen ka be mara jamana fanta nani mo kelen ka be mara nyogon faga min tumbe o boray fantanya min tumbe o boray ewa harib be jiyabe amma fo de fote nagasitede me harib be jiyabe hakili shigi mumbu bolon yewa nyanama yakono ma fanta mumbu bolon ala ye nema mundo ma har sisa jiya kafir jamana baw hara benya bole bo nofe munya ke ala ta ko fe ha tawhid ni sunna ni salafiyya dawa minbe ala ta ko fe fulo de nema la de tawhidi sunna sarafu tabulo fulo de nema la dun ka fa sabati lembe hakili sigi be ni salli wakati sera doro ibe fini de jigi ube basi de bila ikam minan ka doro beta salli kana mosite magala ika mobili fale minan betu si ka do dala mogote magala tawhidin ala ka sariya minbe donc ambe ala deli jamana no ba fi sécurité ka sabati nin jamana kuno hakili sigi kana o ka fanga do tawhidi dawala ko mogo no ke wenyefe mogo be setigu famaw population jamana kuno fanga ka do tawhidi dawala akademi aka sembentia doronde be sega jamana lafiya ka sécurité sinyo jiya dun ko kono yu kam moyembe ko desara dan tara karu la fuka kabtalu kono munum be jate jiya ka pisasi bawye ko ewa sécurité bu bolo kele minan girima bu bolo ube kele do dan tara kari ulu yere la ka kabtalu kono janko mo to donc anka sagi kata tawhidi ma o doronde sécurité jiya kono ala ta ko fe aha jazakallahu khair ambora ayam minna ni dimsen fiti wodi ya ala kun faka kata kun wodi ci aha o dimsen ani an bi am bi suma to wodi suna dimsen bo ko anya fo anko e wa minye Abu Jahli dimsen fitinu de ya kun tige kata di ci dema anu sunna dimsenu be ci wodi sa alhamdulillah hera chaman be sunna demsenula bi fana ala tanu be jamana in ko kanaka
hari jamana do tunye ci nati konka uluka demisenu an ku fu an ka do ku ye ube cesiri minna uka jamana la an konti se ga jamana kelen ta togo ma kwambu ulu demisenu tanu ka do ku ye ka soro jamana chaman de lamine banna u demisenu be bara minna sunna la adone de do sunna demiseni be yoro yoro nu cesiri lende nu sunna sabatila ani salafiya a musoma a cema an ka duwawu ba bete hera bola koy demiseni shi salama musoma wo a cema hera bola mais ni mogo kera cogo cogo nagasi be an be ala deli nagasi munun be faratu munun be an ka se ka wulu de réparer kulu boy munye an kan dusukun kalasi alay ambe mun fo demisenu ye an kan dusukun kalasi ala kelempe wanka fota nan keta kake ala ko ye kama an kana ke joyoro nyini nay an kana ke mogo tanuni nyini bagaye an kana ke yere jirantuye an kana ke an ka kuma fo kame ko fula de do riyaw o yede bara mimbe ye asumwa o yedi mimbe me bara ke taw kana ke ukaye kama kuma fota kana ke pura kame katano anka anjanto uludela dusukun ka kala si alay fota ni keta bela anka ke ala kama barake lawye ka sunni sunna defa kani selefa defa ala kama minye nyogon koniya ni nyogon besen koniya ni nyogon hasidiya ani nyogon nemimeya ani nyogon korofo anko dabila ni nyogon je anko dabila ni nyogon je anka dusukun kan nyogon mina ambe jinya yoro yoro anka nyogon kanu dusukun kono dusukun kan nyogon mina amma fo mo hada made ciden temenen ko fe mo site ni te kataw ciden ndoro de te kataw mais imamuna malik ko kullu maqbulu wa mardudu alayhi la sahibi hajab al qabr ci maliki imamuna malik ko mo kelen kelen be ika kuma dobe mina ika kuma dobe sagema fonin kabur tigi minye cidenya donc sunna mo be kataw salafu be kataw salafu ya de te kataw mais salafu be kataw donc o kataw kanka ere par anni nyogon ce cogomi anko fana cogo nyumande nyine anko cogo nyumande nyine de panka salafu folo kata sebawla kana tabinawla kana tabinawla kataw tumbeke mais ube nyogon bo katawla ka nyogon ka kataw dila ate ute nyogon ke fili bante ute nyogon juguya ute nyogon kele masala si hadiya munum bette meno nyogon ce donc minye akida yoro ni mo minye kataw ke akida yoro masala to yoro la o bere pare de atigi ka dabila o bi ani min ka kasila me sarala o ka bolaka ne minye masala si hadiya kataw munumba anni nyogon ce o kataw kayira nyogon na ni karama ni bonyai ni min ya atafa masagira fule ni min mata famu har sa fana be masala min ka kai istihadu yo de yirala donc ale tayi mbe to abolo ante tuga ko ola mi anta juguya anta koneya donc anta kele anka nunun jate min anni nyogonce ka nyogon dila dusugun ka ke kelenya et puis sunna mo ala fahamu salafu salih abe jiya fantanna aka dusugun be kelenya aka kuma be kelenya nabi ala yede ni ala kama kodo nabi ala de jiya fantannani ni kumana salafiya de ka ni kumana fando ina salafiya de ka kuma bebe ke kelende faram fansateo parce que alquran wa sunna ala fahmu salafu salih qala allah wa qala rasul wa qala sahabatu abe bo nyogon korwa ni la nyini worete abe ka hadafu ye kelenya akabe ka la nyini ye kelenya e ba fu ala de côté ni ba fu ala de côté e ko ciden côté ni ko ciden côté e ko salafu de côté ni ko salafu de côté famu ewa ema hadisa famu chogora famu chogote minye salafu ya famu chogomi o fora o chogore la salafu ya famu chogoni mfana ya fo chogore la fonko nyonya bemi fonko nyonya te me anka wodi ato bunu semino komana masala do de ka ako al fahamul kitabullah li fahamu kitabullah li fahamu sunna kuma ben nyoro de rabbali mo anka alaka kitabu famu chogo nyumala alaka kitabu ka famu chogo nyumala
qur'ana ka faaman bolo faamu cogo ɲumana komi sarafu ya faamu cogo min an ka ciden ka faamu cogo ɲumana komi sarafu ya faamu cogo min n'an ye nin kɛ dɔrɔn kɛlɛ tɛ fɛn tɛ i tɛ mɔgɔ kɛ filibanti ye k'a sɔrɔ min tɛ filibanti ye i tɛ mɔgɔ kɛ bidiyamɔgɔ ye k'a sɔrɔ min tɛ bidiyamɔgɔ ye ni qur'ana faamura faamu cogo ɲumana hadisa faamura mais faamu in de ka gɛlɛn den balima parce que ciden y'o de fɔ sarafu dɔw y'o de fɔ yaati ala nasi jamanu yaksuru fiha alqurra'u wa yaqillu fiha alfuqaha wagati bina mɔgɔw la kalanbaga ka ca dɛ mais faamubaga in de ka dɔgɔ arabu kan jɛlen fɔ luga kanba fule ka fɔ arabu kan ɲuman fule ka fɔ kurana dɔɔni bɛ kurana b'a kunkolo la hadisa dɔɔni bɛ hadisaw b'a kunkolo la mais n balimaw dɔ fo b'a sɔrɔ yɔrɔ min i b'a sɔrɔ kurana aya ninnu ma faamu cogo ɲuman la hadisa ninnu ma faamu cogo ɲuman la filibantɛ in bɛna o yɔrɔ de la an bɛ ala deli ala ka faamu d'a ma salafu denmisɛnninw sunna denmisɛnninw ala ka n'u dɛmɛ ala ka dusunkalasi d'a ma min ye diina faamu ko ɲuman ye ala ka d'a ma an ka fɔta ni kɛta ala a ka kɛ ne dusunkalasi an ka kɛ yɛrɛmajigibaga fana ye kan yɛrɛmajigi an ka kɛ yɛrɛmajigibaga ye mɔgɔ mɔgɔ ni yɛrɛmajigi ala ye ala b'i kɔrɔta mais ni mɔgɔ mɔgɔ ko i bɛ yɛrɛ kɔrɔta ala b'i jigi dɛ an ka yɛrɛmajigi nin diɲɛ nata an ka bɔ an dusukun kɔnɔ salafu salihu diɲɛ nata t'u dusukun kɔnɔ dɛ an ka diɲɛ nata bɔ an dusukun kɔnɔ diɲɛ jɔyɔrɔ ɲinw ni diɲɛ tanu ni ɲinw diɲɛ nafolo kanu kojugu mɔgɔ si tɛ ne tɛ se ka nafolo kanu mais a kanu kojugu de ye balawu ye o man ka ye sunna denmisɛnnin bolo i bɛ se k'i balo ɲini o ye wajibi de i b'i ka wajibi minɛ o ye wajibi de mais diɲɛ kanu kojugu a kana ye sunna mɔgɔ musoman bolo a kana ye a cɛman bolo sarafu taabolo tun t'o ye donc ni hadamadenw ni denmisɛnninw ye ninnu dɔn u bɔra ni nin siraw ye an bɛ bɛn ɲɔgɔnya bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ donc an kumana yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ nɔ bɔ an ye baara kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ nɔ bɔ mais ni faamu tɛ dusukunkalasi tɛ diɲɛ kanu bɛ yen n balima kumaw tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɛ hari n'u fɔra barika tɛ dɔw la u tɛ se ka nɔ bɔ kɛwalew tɛ se ka barika tɛ se ka dɔw la u tɛ se ka nɔ bɔ pour i ka kuma ka nɔ bɔ i ka kɛwale ka nɔ bɔ dusukun kalasi ka sɔrɔ i dusukun kɔnɔ ani k'i ba nin diɲɛ ma ani k'i yɛrɛ majigi k'i ta kɛ ala kɔ ye ala kan ta kɛ o ye